Renouveau tele sugantili la folini wala nyumando amo blagata di an kanu maga kilingelina bela jelema mali kono ani mali kokan mogo be ka Renouveau tele la jani sanga konnala aw bela jeleni sogoma ay aw bisimla Renouveau sogoma da kuna foni keneka biye araba ye février kalo kile muga ani nani samba fla ani muga ani kelen sogomada ina Renouveau sogomada kuna foni kene sigira aw ye tuguni solika wuli ke baga aw di ka kene do aw munu be no ni sanga konnala ko aw sira aw barakero la kabana aw be kan laje ambe aw fo aw munu fene be aw laje sogondaw la dongodo ante senge ante nyina ambe aw fo sabula solika wuli alema no gon chuga shida aw munu fene be no ni sanga konnala ko aw sira la kataka aw barakero la no be kan name radio sanfe ambe aw kelengelena bela jilinfo oro la ambe radio Renouveau la mebara kilengelena bela jilinfo radio nyeleni ka bosigu ame siguna la minika folike sokoma daina radio benkan ka bo kerewani radio chiendugu ka bo jura radio futa ka bo yanfoida radio besago ka bo kuchala radio kanaga ka bo juru radio kumakan ka bo bla radio jigiya ka bo san radio naro samaya ka bo nyawlini radio dame ka bo boron radio fasokanu ka bo ulisi bugu radio nchiba fm ka bo katifalaje radio nema fm ka bo kasaru radio tolerance ka bo mopti radio Miracle FM kabo Buguni, Radio Kusata 2 kabo Jalakoro Bugu Fokatasi, Radio Altakaduma kabo Siga Soka Ofeno, site internet Maliba Mada ambe alamebara kidingi dina bela jilinfo ko beka ibisimla bi arabadonya Renouveau Matin ale kene kanko baro jay baro nyokantigaye ni baro kenyoko Amadou Lassana alebe kene konogaba honorable ne yere Renouveau Matin honorable anga préciser ma ko ba fe ka nyama chien kelen ɲɛfɛ chien fila kɔfɛ chien kelen ɲɛfɛ chien fila kɔfɛ an taara an bolo kɔrɔta Muktar Wani ale ka plan d'action ye maa 100 olu y'u bolo kɔrɔta min na ne yɛrɛ b'o 100 cɛma o bɛɛ n'a ta ale bi se ka bɛn ne ka députéya ko la o kuma a ko bi bɛn i bɛ cogo di baasi tɛ ne bɛ gejegeje baasi foyi tɛ na o kuma fana bɛ gejegeje tɔ tora lamɛnbaa bɛɛ fana ka kɛnɛya sabatilen ka kɛ an ka jɛ ka ɲɔgɔn bilasira lɛrɛ fila bɔɲɔgɔnko kɔnɔ kunnafoni ani lafaamuyali la fila bonyon konda la femi sogomada ina an bolokorola faleno ko kura kunnafoniw na ina fɔ don tɔw la k'a lase aw ma a bɛɛ lajɛlen kun ye aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na aw ka journée kɔnɔna la aw mana kɛ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan bi araba février kalo tile 24 Renouveau Matin an ka kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakurubaw la olu filɛ nin ye fɛn min ye général Amadou Aya Sanogo ale ni a jɛw jalaki bolongonden talen no ka ɲɛsin olu minnu ma berewuruji ko affaire la ni maa ninnu bɛna kɛ kiiri tigilamɔgɔ ɲɛkɔrɔ sini alamusa o la an bɛ se ka mun de dɔn Amadou Aya n'a jɛw ka ni procès in kan sini Isa Kabasiri bɛ na ɲɛfɔli kɛ an ye décryptage kɔnɔna na sɔgɔmada in na nɛgɛjuru sira fɛ anw ni Imam Umar Jara bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ an bɛ na ɲininkaliw tɛngu a la a ka jɛkulu kura kan o fɛnɛ kɔfɛ fɛn min ye M5 RFP ka manifestation min kɛra Imam Umar Jara ale bɛ na a da dɔw la ka se ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to aw bɛ faamuyali sɔrɔ n'an y'an kɔ dɔrɔn mabɔ ka sigi kɔfɛ an bɛ taga juillet kalo tile 11 ana 12 san 2020 ka kɛɲɛ ni Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafirili kow ye maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ɲangata wale tara ka olu sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni M5 RFP mɔgɔw ka wuli ka jɔ ye o la ɲangata wale tara ka maa minnu sɛgɛrɛ juillet kalo tile 11 ana 12 san 2020 olu bɛ lahalaya jumɛn de kɔnɔna la bi u ka situation bɛ cogo di fɛn min Maliki Konate ale kɔni ye ɲini dɔw kɛ a ko kan a ye fɛn minnu sɔrɔ enquête in kɔnɔna na an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ka se ka o kunnafoniya di aw ma don kibaru o bɛ Amadou El Konare bolo siraba kunnafoni Sori Ibrahima Diallo kɛnɛya kunnafoni Hawa Daɲogo fo ka taa se Alexis Kalambiri ma sɔgɔmaden na jɛmukan an ka kunnafoni bɛna boli ninnu de kan bakurubaw la wagati bolo dacogo ale filɛ ni o ye météo ye o bɛna jɛya Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni ye fiɲɛ ye o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ tilemafɛ fiɲɛ kofɛ mun yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ fɛn min ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ Mali marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya don yɔrɔjan filɛliw o la tilegan in na température bolo dacogo filɛ nin ye Kayikaw tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bɛ t'i jɔ degré 38 na Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ 37 ye fɛn min ye Segukaw ye ani Moptikaw tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ t'i jɔ degré 36 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ 33 ye Gawokaw ta bɛ kɛ degré 34 ye
Kidal Kligayna oluka fintin hakea beti jo digiri bisaba ani kelena menaka oluta beke bisaba tawdin kaw tabutu jo digiri bisaba la pardon menaka kaw tabeke digiri bisaba ani flaye Bamako district konna la Kligayna temperature hakea bena ke digiri bisaba ani woro de Bamako na lamini biso madaina kene chira nega kanye woro otemeleni sanga biduru ani kelenye klebena bin Bamako na lamini na nega kanye tan ani sheki o mana temeni sanga bisaba ani konontonye ni wakati bolo da chogo ka di awma awmane ke mali fa fa akunyi aw kasiga aw tani aw bladon ame aladili ka bi araba kle heredi an kilengele bela jelinya femi Amadou El Konare alikon mena don kibaru daele aw yi kasika kuna funya di awma mali kunka ani mali kokana la mimbato akaw kuna siri obeba sanga ngoroni kono Amadou be aw bisimla. Honorable alhamdulillah kunafoni nyonyale no sama kunafoni nyonyale do e lada ye manye tese ka ble dugu jele ka soro shufe ibolo langulo nani sigi plateau safe tenye tugusila menye Zakaria Fomba nyema ere bebi shi bulika jola kibaro ya bisobe yoro ra jele ka dimma fana tumota ni ye doye ka to tegema dun ki fatiu do de klena furo kono klela wole la ani limogola kibaroyal mana lame chogo do de wulika jo sabati o mamu be o yere nouveau chakela jekulu fon bia ka damne safe ka jige duguma bede bi chesri wasa kuna foni jele ka saga nyine ngate o kuma me befo ka peku mando ibisimla sa ha o jaranye ka damne ni folie ka nyesi fleba o ma saka mugani nani ben ngenya wulum flaka ayaw bisimla ma be nu ba ndeme watila haklina kunda musaka kunda fengo fena wasa baraw bi sabata ambulanga foli bu be la jelenya biso ko madai na kiwaro la bakuru bo bina talike jan kura do dara mali finitigila kawnye kona ni sevara ni nyanche jabi kumvolo min soro la folo ko surasi fla bunana unila wulo fla njogina olu tarakata mopti kiwaro ya to be sege jabi munu mona bwala anu di aw makle kono ngamna kuma ale kan soko madaina don kibaru kene konna la may saraw ka miteli ko no ye ku bo dona barala kata barala yorore akoni kuma baraw damne na kaba o dabina do agafe ba kono bi jamana kuntigi bandaw yere nye koro asebe o mina di sabula may saraw ka chugo ya be chugo mina o luka nyema ba yere jamana kuntigi o kuma sebe fura munun tlale do may saraw miteli ko kuma la dabina do ala jamana nyema fe ni jabi min boro la o fana na mana ngamina kuma o fana ka so madaina donki baru kene konna la minye arasi bachi bubu sise ani machama ore munu be ni jalaki ni nomna libe do no fe jamana dafirli ko kuma korofo la avocat général alu nampo kun ya ira ka fo alu nampe ale tu ya ira ka fo ni sebe fura en kono ko egwa nsangolo ye o jabe hunu ko makono ledo kunugo ni machama tunyana ko nunu na labla ka tuka so o jabe ko ni to boli blala aikado marsekalo kle flan na takana na o halibina ka bi bubu ni ujeu una udusuma nyoka wati makono wasa uka koku je pass walmani ya soro halibi jalaki be jamana bulo uka koku no ka dawka amina kuma ofana ka biso kuma dai na donki baro ale kene kanana chekolo belebele banani turle yen yenwari misele be bla munun chema ninga soro ka chekala do bla safe suma bijo au ye kuna fone na strategela aye au dansi biye arabaye ko jena tege do be kadi mama hera soro do mina o fana kadi katime do to ka arabaye donye bamana o do mi be nani do to te kelenye minye seko ni dongo na strategie ula ani korolengo la arabaye don krenkren nye o hakili la bledu ka mun globana olu ba famu ni femi foto e wole se buku ka mun globana olu yere fana ba famu ni femi foto haka jaji tumu marabe ani wasolon konnala awni soko ma Renouveau don kibaru kene kanana aya au bisimla chebaw ni musobaw de bisolika wuli au kama denwo do wasa kasega kibaro ya jeledi au ma ladria ale konnala nyafo kibaro la bakurbaw la ka fo menye kunu tarata février kalo kle muga ani saba ka don ngenya ta ani nani wati ni o selifana kle o anga finitigila ka ka je kulu kele bolo do lu koni
n'a bi wele ko 53e compagnie d'intervention rapide no CIR ye olu kɔni ye tamato ta utumi bɔ Sevare ka taa kɔna o dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ jugu marifatigiw bɔra ka garaw kɛ u la kilomètre 32 bɔɲanko yanu ka Sevare ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛra samasumaliba ye sabula mugu ka masuma fiyewu marifa ci dama tɛmɛna fɔ Mali finitigila ka maa fila olu bunana u ni la min ye maa 7 olu joginna maa joginnenw kɔni taara teliyala min ka taa n'olu ye Sevare l'hôpital Somino Dolo la o yɔrɔnin bɛɛ min ye finitigila ka kɛlɛ ɲɛmaw ye danganayaw di pankuruw ni dugumana cɛden dɔw ka wuli ni ka taa dɛmɛ don u ka kala la n'o ye renfort ninnu ye u ka taa yɔrɔ ninnu tɔ larawe hali bi min ye kibaruya teli minnu sɔrɔla ko kan fɔlɔ yan'a tɔ ɲɛ ka dɔn o ye nin ye bamaji hakɛ minnu bɛ yen n'olu bunana u ni la dama don o la fɔlɔ nka yanni tile kɔrɔtali cɛ hakili b'a kan k'a fɔ kibaruya dɔw na sɔrɔ a la Renouveau n'a da don min na ka se k'o fana kɛ kibaruya wɛrɛ ka di aw ma ladiriya kɔnɔ nka an bɛ dugawu don kɛ cɛden minnu ni binna ala ka badabada dali nɔgɔya olu ye n'an bɔra yen nɔ Conseil supérieur de la magistrature ale bɛ tali kɛ kolatigɛ jɛkuluba min bɛ kiritigɛlaw cɔala koɲɛw kunna na an ka jamana kɔnɔ laadala ni kiritigɛlaw cɔala ko bi maana n'a bɔra dugumana la fɔ sanfɛla ko bi tɛmɛ olu ka bolo kan fɔ ka se min ɲɛma yɛrɛ bɛ jamana kuntigi yɛrɛ bolo a yira k'a fɔ min ye maɲisara dɔw bɔli u nɔ la u ka baara yɔrɔw la ka bila ka taa baara yɔrɔ wɛrɛ la n'o ye falefaleni ye a bɛ fɔ min ma mutation o baaraw kɔni sɛbɛnfura dɔw daminɛna ka ban min ye k'a dɔn sini alamisa ale yɛrɛ kɔni gafew bɛɛ lajɛlen bɛna taa ka taa da jamana kuntigi ɲɛkɔrɔ ni o ye bandaw ye ale kɔni mi da don o kumaw kɔnɔna la ka jateminɛ kɛ maɲisaraw ka miteli ko kisaw la min ye k'a dɔn makɔnɔlenba kɛlen don kani kɔnɔ sabula a ma sɔrɔla k'a fɔ maɲisaraw kɔni u ka kɛ ni jɔyɔrɔ min bɛ u bolo jamana ka faga yɛrɛ tilacogo boloda la olu ka ko ye ko sɛnsɛnnenba ye nka ni Zeyina ta bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na a yira k'a fɔ kuma kɔni bɛna kɛ miteli ninnu cogoyaw kan sini kalo tile 25 Isa Kaba Sidibe Renouveau jɛra ka wakulu don ale la ale ka ɲɛfɔli kɛ an ye baara ɲɛbila baara ninnu kan an ka lamɛn. Kiri ɲɛmɔgɔyaso min bɛ wele ko Conseil supérieur de la magistrature olu kan ka jalajɛ dɔ kɛ alamisadonya in na février kalo tile 25 jalajɛ in bɛ tali kɛ falefalenin kan min bɛna kɛ kiri tigilamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛnfura yɛrɛ donna kiri ministre de fɛ ni jalajɛ in yɛrɛ a ɲɛminɛbaga bɛna kɛ fangacɛ furancɛ fanga ɲɛmaa de ye bandaw a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kiri tigilamɔgɔw u kana se ka to yɔrɔ kelen ka fara o kan kiri tigilamɔgɔ dɔw bɛ yen minnu sigilen do ten kabi waati jan yɔrɔ kelen na a kun dɔ fana ye kiri tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i bolo dɔn kiri baara la ani fana ni dɔw bɛ yen nɔ kiri ɲɛdɔn b'u la nka u bolo ta baara ɲuman na ka se k'olu bolo don u ka se ka kiri kɛ a ɲɛ 40 ma kunnafoni minnu sɔrɔla olu y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ kiri ɲɛmɔgɔba 6 la ko 2 dɔrɔn de bɛna to u nɔ la a tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o 2 tɛ dɔwɛrɛ ye procureur Kasoge n'ale ɲɛsinen bɛ kasabiko ma ale bɛna to a nɔ la Samba Sisoko ale min ɲɛsinen bɛ jatigɛ walekɛlaw olu ka koɲɛw ma kiri bunakun kan o fana bɛ to a nɔ la nka a tɔ 4 bɛɛ lajɛlen olu bɛ bila ka taa fan wɛrɛw fɛ wa maa minnu kan k'u nɔ labila a bɛ i n'a fɔ olu fana dɔnna bari komini fɔlɔ kɔnɔ Fatumata Seku Diko ale kan k'o kiri ɲɛmɔgɔ procureur o nɔ labila komini filanan Burama Kariba Konate ale bɛ sɔn ka o nɔ labila komini 4nan Idrissa Amidou Touré n'ale yɛrɛ tun ye Buguni kiri ɲɛmɔgɔ ye ale bɛ na yen nɔ komini 5nan Banjugu Fofana n'o ye Kati kiri ɲɛmɔgɔ ye procureur ale bɛ na yen nɔ ni sigida ninnu kiri ɲɛmɔgɔw procureur olu bɛna bila ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛw la u bɛna taa kiri baara kɛ yɔrɔ minnu na a dɔw bɛ sɔn ka taa jamana marabolo wɛrɛw kɔnɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu bɛ kɛ kiri bundakun wɛrɛw kan hakililajiginna kiri tigilamaa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'u ma ko juge de paix nin kɛra sababu ye k'olu caman bɛ yen nɔ ka dɔɔni fara u kundama kan o kɛra koɲumanba ye kiri tigilamaa dɔw bolo wa u dɔw kɛra kiri ɲɛmɔgɔ ye min bɛ wele ko président de tribunal
Isaka Sidibe ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye an na to kiriko gafeba yɛrɛ kɔnɔ sabula n'i ye k'a dɔn Basafa Ture kɛrɛfɛ hali ni tɛ se Ture ma a bɛ siran min ye avocat général Alu Nambe ale min fana tun ye i k'a dɔn hakilina dɔw di Arasiba cɛ ka taa se PMI directeur général Vital Robert ni maa wɛrɛw ma ni sira kɛr'u la jamana faamaw fɛ jamana dafiriliko kun kan kɔrɔfɔw la ale kun ye dantigɛli dɔw kɛ k'a fɔ ko min ye ninnu ka nin giriko gafe ko gansankolon don ko kala ma se ka kalatura ko ɲɛw la o kama jaabiw kun bɔli bilalen tun don ka kunu tarata kɔnɔ nka ko wɛrɛw bilar'o ko kɔnɔ tuguni sabula a ma sɔrɔla k'a fɔ jaabi minnu tun kan ka bɔ kiriw jaabiw ma se ka di kunungo k'a sabu kɛ kibaruya minnu sɔrɔla anw fɛ ko min ye baara dɔw n'u taacogo kɔni ye jamana ka cakɛ bondaw la a ko kana na maa minnu bɛ yen ni olu ye lapisaliba maaw ye ani jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ dɛmɛ kɛ olu dɔw ye hakilinaw de kɛrɛnkɛrɛnnenyala CDR min ye Arasibasi ka tɔn ye a ka cɛden dɔw ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Bakari Sidibe ka kuma galama na an k'a ta u yɛrɛ da kɔnɔ. N balima minnu bɛ yan nɔ n camarade minnu bɛ yan nɔ n ye information minnu sɔrɔ o bolo pour le moment est que u ye dossier bila kalo kura tile fila le 2 mars u y'a bila o la bon an ye kunnafoli min sɔrɔ kun min na u y'a bila o la o ye ko minnu tun kan ka fɛnkɛ dossier kan ko donc k'u ka mutation notifiera u la parce que depuis semaine tɛmɛnen kunnafoli tun bɛ yen nɔ k'a dɔw mutera ka taa yɔrɔ dɔw la donc du moment où o ka mutation notifiera u la a bɛ komi o b'a jira k'a fɔ ni dossier bɛ en instance ici difficilement u bɛ se ka statuer a kan donc maintenant a ko tɔ bɛna kɛ cogo min na pour le moment kunnafoni kɔni tɛ an bolo a ko la maintenant an bɛ ka an ka avocat de makɔnɔ donc ni orientation kura min kan ka di dossier la u bɛna na k'aw d'an ma donc an ye kunnafoni min sɔrɔ fɔlɔ o ye nin de ye. An bɛ to sariyatigiw fana kɔ quoi parce que sariya mana min fɔ dɔrɔn i se ka bila sariya ɲɛ quoi donc ne mana fɛn o fɛn décision fɛn fɛn ta k'a kɔn sariya ɲɛ fu de don quoi donc jamana ye sariya jamana de an dalen don an ka sariya tigilamɔgɔw fana na an bɛ t'u fana kɔ fana quoi bon ne nana fɛn fɛn minɛra mɔgɔ naani bɛɛ ne nana bɛɛ lajɛlen soutenir parce que dɔ se ka bila ka dɔ to u bɛɛ minɛ kun ye kelen de ye quoi donc se k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya k'a fɔ ko n nana karisa de kama a mɔgɔ naani fɛn fɛn minɛra don ne nana bɛɛ lajɛlen de kama quoi an dalen don an ka magistrat la an dalen don an ka juge la quoi donc an bɛ to sariya kɔ quoi. An bɛ to sariya kɔ u ka kuma la i b'a ye o ye kuma min ye mars kalo tile fila nata sariya o ni maaw tolen don o kɔ o ma hakilina min bɔ an na sigi k'o fana maana n'an bɔra yen nɔ CNT Conseil national de transition olu kɔni donna bolokɔrɔtaw kɛra ka bɛn nin jɔakun laban tɛmɛnen ninnu na fɛn bɛ tali kɛ gouvernement jamakulu ka fɛɛrɛ bolodalen minnu bɛ sen na ka se ka jamana ka laɲiniw sabati. Député kɔni y'a jira k'a fɔ u sɔnna o ma bɛɛ fanga kɔnɔ maa kɛmɛ n'a kun kan fɛ bɛɛ lajɛlen y'u ka sɔn k'a di a la nka o ko kɔfɛ fana CNT cakɛla dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ yala ni masijala min kɛlen filɛ minisiri ɲɛmaa da kɔnɔ a ɲiginɲi b'a da kɔnɔ wa o kɔni caman bɛ ka siga o la k'a fɔ fɛɛrɛ wale cɛɲi caman fɔra nka ko a lawaleyali kɔni o sigaba de bɛ olu la a ko kanna na Umaru Koyita de taara kuma galama tɛngu la olu mun y'u bolo kɔrɔta a la tuguni u ka tila k'u ka hakilinaw di an k'u lamɛn. Jamana ɲɛmaaw kɔni kun y'u ka hakilila minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sɛbɛnfura n'an ko min ma plan d'action ka bila CNT maaw ɲɛkɔrɔ jɛkɛra ni o ye CNT maaw fɛ kunungow la hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ CNT maa caman kɔni jɛra ni nin hakililawale bilali sen kan dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ka kamanagan jira cogo min na a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna se ka bila sen kan. Ni hakilina minnu ta n'o ye feuille de route ye k'o bɛ se ka lawaleya cogo jumɛn olu tɛ se ka lawaleya ni ma musaka fɔ u tɛ se ka lawaleya ni ma wagati fɔ u tɛ se ka lawaleya ni ko bɛɛ jɛlen tɛ. Donc ne nana ye k'a fɔ ko in kɔnɔ dibi dɔw b'a la o dibi ye mun ye o ye musaka ko ta fanfɛla ye parce que a fɔra ko musaka ko o bɛ bɔ 2021 ka taa 2022 la o musaka dun fana an m'o yɛrɛ budget fana voté fɔlɔ donc o tɛ ko ɲɛdɔn ye ka b'o la a nana fɔ ko élection kalafili kan ka kɛ ni bolo kelen min ye n'an b'a fɔ ma ko organe unique k'o tɛna se ka kɛ ko parce que ko an presselen don tant ko kuma an presselen don o tɛ don ne kunkolo ma parce que o kɔrɔ de ye k'a ŋaniya t'u la k'a kɛ sinon a bɛ se ka kɛ an dun b'a dɔn k'a fɔ élection n'a ma organiser ka ɲa a kɔlɔlɔ a ka bon jamana ma kojugu ne ma sɔn a bɛɛ ma dibidibi minnu b'a kɔnɔ olu kan ka jɛnsɛn an k'u la ye mais o kɔrɔ tɛ ko baara tɛna kɛ. Ka tɛmɛ nin baara ninnu ɲɛkɔrɔla ye CNT maaw kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu n'u jɔyɔrɔ bɛɛ fin walasa cogo min na ni hakililawale in a na se ka bila sen kan gouvernement fɛ. An ka baara ye fila de ka loi voter sariyaw voter ensuite filanan o ye contrôle k'u contrôler est-ce que min fɔra aw bɛ ka kɛ a ɲɛ ma
Donc si on aurait étape flanant 600, on veut au-delà pour contrôler, on a des commissions. En ministère ou bien, on sait que chronogramme ni fait un bec. Donc on sait qu'à évaluer à tout moment est-ce que ni kera ou est-ce que ni make. Donc nous on sait que interpeller. Yeni do nataw cɛ Muktarwan kɔni ale kɔni hakilila sigi kuma ta k'a fɔ sente mɔɔw ye k'a yira k'a fɔ k'u jija cogo bɛɛ la walasa cogo min na nin sɛbɛnfura in hakililaw na se ka bato an ka jamana kɔnɔna na. Mara Koita Renouveau donc kibaru konna la ane wasadew na to nyamulo ka jekulu bolo fara min be no nyesine do musaka koma no e commission des finances ale fana e tama do ke kunungo tama min tumetalike jekulu mbe na bi wele na sarakana ko union malienne des aveugles no ye ala rema yeli no ya mamunu nye ni gwe abuka yeli kola oluka jekulu bae dakuru ya kilangwa ma umava utara oluka jabalala kulula je akunye kataro je gole ya jeme nunga ubala kanyana maya ke chodi sabula oluka yeli kote sababa ye tinto koni ni amanyemo ye hakili falinge gole ya mi nyerebe olu kanana mi hawa sanogo ale ni Zakaria Omar Keita olu tura wasade nunu nofe angalaje ni wulikajɔ yi kunde kunye commission des finances du conseil national de transition ma nunu fɛ ka se ka taa ka t'u ɲɛda ala ye minnu ka bana kɛ fiɲɛtɔya ye olu kan ale ni ka u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsiw ma walasa u bɛ se ka bɔ gɛlɛya nunu kɔnɔna la cogoya min na ni an ka ɲɛma ka laɲini ye k'a fɔ ko commission ka n'a lajɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min hali n'an ma gɛlɛya in ban u ka se ka lafiya da sɔrɔ dɔɔni u ka baara kɔnɔna la jumɛn sira la ka taa se ɲɛsin ninnu ma n'i y'a lajɛ kabini fɛn ninnu u bɛ dilan yɔrɔ min ka na se a jagoyɔrɔ ma anw y'a ye k'a fɔ degun b'u kan nin bɛɛ la minɛn minnu b'u bolo ka baara kɛ minɛn ninnu non seulement a man ca et puis minɛn ninnu kɔrɔlen anw b'o bɛɛ don an ka sɛbɛn kɔnɔ wa n'u ye baara kɛ an taara magasin lajɛ magasin falen don tɔ lakrɛ la nka ni ala sɔnna m'an ka kuma fɔ ala kɔ ni ala sɔnna anw bɛ dɛmɛ d'u ma an ye min ye a ɲɔgɔn kana ye tuguni inshallah. L'Union malienne des aveugles ɲɛma ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni maa nunu ka wulikajɔ ye ka se olu jabala ma ale ni k'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛmaba don olu ka baaraw la a tilala ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma ko u kana danni ma dɛ ko u jigi dalen d'u ka halisa donna nataw la ni dɛmɛ sira ye a diyara n ye a b'a bisigiya di k'a fɔ ko an bɛ ka faamuya an ye lɛtiri ci ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Malik Diaw ye a kɛlen CNT président ye k'a féliciter ka tila k'a fɔ a ye k'a fɔ couche défavorisée jigi b'a kan je crois o lɛtiri ne tagalen kɔfɛ a y'a instruction di u kana visite la a ye peut-être yanni ale yɛrɛ ta kun ka cɛ u nana u ye kow ye an b'a bisigiya kow bɛna yɛlɛma visite o kana kɛ a dan ye visite kɔfɛ normalement action kan ka ye u yɛrɛ taara u ye magasin ye a falen don tɛntɛntɛn u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ pour que magasin kɔnɔna ka lankolonya ni ko a ka lankolonya parce que production tɛna jɔ mais minnu kɔni bɛ yen ni mun produira o bɛɛ ka se ka san jasa Sopram ka se ka sinsin a yɛrɛ kolo la minnu bɛ baara kɛ Sopram kɔnɔ u ka sara ka na jɔ mɔgɔ kuraw ka se ka ta k'u don baara la gɛrɛbuya ka se ka kɛlɛ dɛnkɛrɛfɛ ka se ka kɛlɛ ensuite wari minnu bɛ sɔrɔ lakira ninnu sanni na u ka se ka kɛ sababu ye an ka denmisɛnninw ka kalanko sinsin parce que an b'a dɔn kalan o de ye fɛn bɛɛ base ye an bɛ don min na ni wagati na hali n'a y'a sɔrɔla gɛlɛyaba bɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan l'Union malienne des aveugles kɔni ale bi denmisɛnnin maa 346 o de kalan ni wagati na awa sanogo Renouveau don kibaru konna la wasa ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ ma caman bɛ olu ye jateminɛ kɛbaw ye minnu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi transition fanga ɲɛmaw kɔni ma b'u la minnu bɛ la ka hami jamanadenw na kosɛbɛ ka sabu kɛ kabi jɛkulu ninnu kɔni sigira maa dɔw bɛ yen a ka ca san 10 ni kɔ ye fanga maraliko la olu sendi don foyi la niyɔrɔ t'u la u ti fɛn sɔrɔ fanga ko kɛlen don lemuruba ye ka sin k'a bɛɛ a fanga dulɔkiba donnaw da ten u b'a min ka ji bɔ cogoya min ka di u ye nka an bɛ waati min na sisan jatew y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye jamana duguma bolofara caman ye ni gɛlɛya b'u kan kɔni b'a la ka lamɛn wa ɲɛmaa b'a ka se ka se u ma fɛn o fɛn y'u ka gɛlɛyaw fɔ jatew y'a jira k'a fɔ a caman bɛ u garisɛgɛ b'a la ka don jamana ɲɛmaaw la ka t'u lajɛ a bɛ fɔ min ma
les pouvoirs auprès de la population n'o ye fanga yɛrɛ ɲɛmaw ka se ka kɛ fanga bɛ ka boli minnu kan kɔrɔ u ka ɲɔgɔn lamɛn o jatew b'a la ka sɛbɛkɔrɔ kɛ hakilina jateminɛbaw ka fɔ la o min ye tabarikala ye jamana kɔnɔ min bɛ dɔ bɔ dama kalanbaliya la ka dɔ bɔ furukufuruku la an ka jamana kɔnɔ nka bamananw b'a fɔ ka kuma dɔw kɔnɔ ko maa min bɛ yen ni nin tɛ hali ni kuru bɛɛ lajɛlen dira o ma ko a t'o fa an ka dugawu kɛ jamana bɛ ɲɛ cogo min na an k'o kɛ yɛrɛ ta ɲini ka bɔ a la jamana ka ta ɲini ni jamana ye fɛn sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen de bɛ fɛn sɔrɔ fanta tun tan sakan 38 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan sama sankari kati domaine na ale ka jateminɛ na an ka préfet bɛ an ma ɲinɛ o fana kɔ kati dugutigilakaw an b'u fo k'a ɲini u fɛ hali bi n'a ka bi u bɛ cɛsiri min na kati dugutigilakaw k'o kɛ u k'u janto kati marabaa ɲɛmaw la sabula kati mairie kɔnɔ bi min ye k'a dɔn manabiri maa ɲɛna o de ka ca ye kosɛbɛ kosɛbɛ waasa kati yɛrɛ ka bɔ nɔgɔrɔ bɛ sabati n'o tɛ baara b'a la ka kɛ cogo min na kati mairie la a ti kati taa ɲɛ cogo si la o kuma ni dugutigilakaw tulo b'an na u k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la waasa baara dɔw bɛ se ka sen teliya kati ka yiriwa sabula min ye INPS ka $43 o de juru bɛ kati mairie la ni o ma sara kati cakɛlaw si tɛ se ka u ka denw ka ani u ka INPS ni AMO sɔrɔ kale fɔ ka AMO datugu o gɛlɛyaba de bɛ yen ko u ka dɛmɛ kɛ lettre cira mairie maaw ma fɔ ka kunu gɔrɔsi yɛrɛ d'u ma u ka se ka nafolo in sara nka u bɛɛ n'a ta ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a ko la an yɛrɛ sera Kulikoro INPS ma ɲɛmaa dɔw ma ka ɲininkaliw kɛ ni kibaruya minnu bɔra a la an n'a bilasiraliw kɛ. An bɛ ala deli ala ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya min b'a to sigidaladen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Amadu an b'i fo i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an kanubagaw ma nin b'a to an bɛ taga Sori Ibrahima Jalo fanfɛla la sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di an ka sira kanaw la Sori kɛlen don ka wulikajɔ sabati an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Makan Jakite Makenzi ka yamaruya kɔnɔna na sɔɔni anw ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.